Joliba Jabarani filɛbɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka folibɔ ye ka yira la ka fɔ ni y'aw ka jɛmukan waati selen jɛmukan bɛ sigi aw ye mardi o mardi a balimakɛ Musa Tɛnbele fɛ walasa an ka se ka kuma jamana kunkanko la donc o siratigɛ kɔnɔ bi an ka wele sera an ka sifinnaka dɔ ma ale ye kunnafonidila ye Albesiri Cam ale ye kunnafonidila ye nin waati la Mali Actu la ni aw yɛrɛ b'a dɔn a ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ surtout sifinnakaw fana ka jɛkulu min ye Kati jeunesse fana ka ka wulikajɔ fana ka bon o la ka kɛɲɛ ni min ye an bɛ se k'a fɔ revendication sociale min ye sirako ani fɛn caman nin waati in na n'Ala sɔnna an da de bɛna don babu dama dama na walasa ka walawalali k'aw ye nin waati in na a dogolen tɛ maa si la ka fɔ kuma min kɔni bɛ min ye maaw da nin waati in na o ye min ye lieutenant Dawuda Konate ale ye kasonba an bɛ se ka fɔ o ka lafasajɛkulu an b'a fɔ syndicat ɲɛmaa dɔ ye yen nɔ ale kɔni jasora min ye nin waati in na an bɛ se ka fɔ a tunna o fɔ ten de sabula depuis jumadon fo ka na bi a ma se k'a dɔn nin waati in na a bɛ yɔrɔ kelen min na n'Ala sɔnna da bɛna don o la sabula an y'a ye a ka jɛkulu maaw min ye syndicat ye olu tun ye wulikajɔ kɛ walasa ka bataki dɔ kɔni bila kun ka yira k'a fɔ bi olu tun bɛna baara bila kɔni kɛ fo ka taa fɔ waati min u tɔɲɔgɔn dɔ kɔni o yera o siratigɛ kɔnɔ o ɲɔgɔn ye kunu kɔfɛ a kun yira k'a fɔ bi a bɛ central ba min kɔnɔ min ye CDT min ye olu tun kan ka kunnafonidilaw wele walasa ka ɲɔgɔn sɔrɔ o siège la pour que ka se ka kunnafonidi kɛ ka kɛɲɛ ni Dawuda yɛrɛ ka tunni n'a y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ min kalama a la u kun kan k'o da kunnafonidilaw tulo kɔrɔ nka ka na fɛ baara yɛrɛ bɛna daminɛ waati min a yira k'a fɔ a bɔra a ma donc da bɛna don o la ni Ala sɔnna ka walawalali kɛ n'an bɔra o la comme n y'a fɔ a ye cogo min caman olu ka wulikajɔ fana bonyana min ye surtout waati min aw yɛrɛ b'a kalama Ibrahim Boubacar Keita ka fanga waati olu de tun ye sira tigɛ ko fɔ Kayi sira ko u tun ka dilan o waatinin na a labanna cogo min a ma dogo maa si la fo kana bi n'Ala sɔnna wulikajɔ bɛna da bɛna don o la ka bɔ o la nin waati in na Kayi min ye terrain ko n'an y'o fɔ Kayikaw bɛɛ b'a dɔn olu kɔni taalan ye terrain ko ye Ibrahim Boubacar ka waati la a kun yira k'a fɔ terrain kɔni wulila nka terrain tilara ka na da fo kana kɛ camancɛ fanga in nalen kɔsa in na an y'a ye min ye nin waati in na jamana marabaaw tun ye ko bɛɛ kɛ walasa terrain k'a kun ka se ka boli Bamakɔ ni Kayi cɛ kun kɛra sababu ye min ye Kayikaw ye olu kun ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ ka kɛɲɛ ni sira yɛrɛ lahala ye nka nin waati in na o terrain fana nana i da kabini a y'i da o la a ma wuli tuguni nin waati in na bɛɛ bi k'i yɛrɛ ɲininka terrain ko yɛrɛ bɛ lahala jumɛn de la a bɛna wuli wa a tɛ wuli wa n'Ala sɔnna da bɛna don o la hali n'a y'a sɔrɔ minisiri an y'a ye kɔsa in na ale kɔni ye tagama kɛ walasa ka nɛgɛsira k'o siraw jateminɛ k'a lajɛ a bɛ cogo min an yɛrɛ y'a ye a y'a yira k'a fɔ pont dɔw kɔni bɛ yen olu sɛmɛsiraw terrain bɛ tɛmɛ minnu kan ji lahuta min nana k'u ye tiɲɛni kɛ pont karila donc nɛgɛsira min ye terrain ye o tɛna se ka boli o kan da bɛna don o la n'Ala sɔnna fo ka taa nin waati in na ni Ala jɛra n'a ye Musa Mara ale kɔni tagama kɛ ka taa Faransi an y'a ye yen fana a ka rencontre a ye foyer fila rencontre sabanan a nana kɛ mankan ye mɔgɔw bɔra fo kana kɛ polisiw yɛrɛ kow yɛrɛ nana ye a kɔnɔ Musa Mara yɛrɛ bɔra ka kuma kunnafoni ko di a kan da bɛna don o fana la k'o fɔ fo ka taa nin waati in na an ɲɛ b'a Orange fana y'a yira k'a fɔ kalo kura n'Ala sɔnna ni mɔgɔ min ma taa i ka puce identifier min ye numéro nin na ko a bɛna tigɛ mɔgɔ caman bɛ k'i yɛrɛ ɲininka ko la kɔlɔlɔ bɛna kɛ mun ye surtout an balakaw ni an falakaw minnu bɛ burusi kɔnɔna na surtout minnu yɛrɛ caman bɛ minnu ka carte biométrique kuma tɛ nin na ma olu m'a sɔrɔ a ko bɛna bila lahala min na da bɛna don o bɛɛ la nin waati in na Cam i ni so. Musa ka i fo foli diyara n ye Joliba TV filɛbaga bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ an ka foli bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma wele bilala an ma kɔ tuguni an kana ka na hakilinata di jamanako la ani an ka kunnafonidi fɛnɛ wulikajɔ kɔnɔna la an bɛ sɛgɛsɛgɛli ɲini minnu kɛ ka olu fɛnɛ partager donc an y'a fɔ cogo min na hakilina ninnu bɛ di de walasa faamuyali ka sɔrɔ a la nka na jugu foyi t'a kɔfɛ fo an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la an ka se ka an jɔyɔrɔ fa o kɔnɔna la ka se ka bɔ a gɛlɛya la donc o y'an seko ye yan bi. ok d'accord ɲɛna an bɛna daminɛ ni min ye nin waati in na an y'a ye min ye lieutenant Dawuda Konate commandant a kɛra commandant ye dɛ ok commandant Dawuda Konate ale bɛ syndicat min na Lafiyabugu Jɛkulu min ye maa minnu bɛ kasoba la min ye ka kaso n'a y'olu lakɔlɔsi an b'a dɔn ale ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ surtout n'i ko u ka hakɛ ɲini ka lafasa ka bon kosɛbɛ o la sanga ni waati a bɛ kunnafonidi kɛnɛw kan an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min don ani kunnafonidilaw kɔni ka di kosɛbɛ an y'a ye nin waati in na ale kɔni tununa kabini jumadon ka tunu
tunu cogo la min ye maaw kamana gan ka bɔ kasonba la 11h waati k'a bɛ taa ci la ka na o ci de filɛ nin ye a ma segin fo sisan a somɔgɔw ni a tɛɲɔgɔn bɛɛ bɛ kɔnɔna fili la an y'a ye min ye a tɛɲɔgɔn a baarakɛɲɔgɔn olu kɔni tun ye gafe bɔ ka yira k'a fɔ baara bila olu b'a bila ka daminɛ bi la fo ka taa fɔ o tɔɲɔgɔn yera waati min o baarabila nin kɔnɔna na an y'a ye kunun ɲɔgɔn ye kɔfɛ bi o tun kan ka kunnafonidilaw k'olu bisimila walasa ka kunnafonidilaw ma ka kɛɲɛ ni Dawuda yɛrɛ ka lahala olu bɛ min dɔn a la a ko évolution bɛ cogo min n'i ma fili bi bɛɛ kun kɔngɔlen don ko de kɔnɔ e yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan yen nɔ nka baara bɛɛ sigira sen na an y'a ye mise en place bɛɛ kɛra waati min baara bɛ na daminɛ ayiwa kɛrɛfɛ ɲɔgɔn yew cayara 1 2 3 a laban santarala mɔgɔw bɔra ka yira k'a fɔ kunnafonidi ko o ma bɔ bɔra a dɔgɔkɔrɔ an y'a ye sisan fana gafe dɔ bilala ka yira k'a fɔ baarabila min fana kun kɛra ko o ye Obama ko sabula kuma ɲɔgɔnyaw bɛ ka kɛ secrétaire général yɛrɛ ɲuman na walasa o tɔɲɔgɔndɔn o kibaruya lahala bɛ se k'a dɔn cogo min ko o ko bɛ sen na donc kama baarabilaw bon nin ko in yɛrɛ nin déroulé nin yɛrɛ e y'a ye cogo di i b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ ka kɛɲɛ ni jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ. Musa i ka ɲininkali diyara n ye commandant Dawuda Konate maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ tuguni a ka wulikajɔ fanga min bɛ a la jamana in kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni kasobon baarakɛlaw olu ka lafasalitɔn ɲɛmɔgɔ dɔ don parce que syndicat ka ca kasobon kɔnɔna la mais c'est section syndicale des travailleurs des surveillants de prison ale y'o ɲɛmɔgɔ de ye entité wɛrɛw bɛ yen nɔ mais n'i ko kasobon dɔrɔn mɔgɔ caman bɛ Dawuda Konate de n'o tɛ tanansi yɛrɛw fana bɛ yen nɔ mais Dawuda de yelen don kosɛbɛ Dawuda maa min don i b'a ye k'a fɔ ko a hakili juru carilen don kosɛbɛ maa min don a bɛ baara min na n'o o ye kasobon baara in ye baara in a y'a kanu kosɛbɛ baara in ka di a ye o yɛrɛ de y'a kɛ lafasalitɔn yɛrɛ maa ye fo ka taa kɛ a ɲɛmɔgɔ ye parce que n'i y'a mɛn ko lafasalitɔn o ye syndicat la défense des intérêts matériels et moraux des travailleurs bon hali i bɛ baarakɛlaw min fana la o fana image la fasali bɛ a kɔnɔna la Dawuda ɲɛ tana a tulo tana o ye a ka baarakɛyɔrɔ k'a lagosi a ka baara k'a lagosi donc a kɛra sababu ye Mali yɛrɛ kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ kasobon in datugulen fɛn caman bɛ yen mɔgɔ caman tɛ fɛn dɔn kasobon kɔnɔ ko kan Dawuda tuma caman waati ni waati kunnafonidilaw mana wele n'u ye ɲininkali min k'a kɔnɔna la jaabi min ma a bolo parce que jaabi bɛɛ tɛ se ka di baara mana kɛ cogo cogo secret professionnel bɛ yen nɔ fɛn wɛrɛ filɛ minnu fana tɛ se k'a fɔ mais kunnafoni min bɛ se ka di mɔgɔw ma n'o bɛ se ka kɛ sanfɛ ko ye Dawuda b'o kunnafoni di mɔgɔw ma a kɛra sababu ye mɔgɔw bɔra fɛn caman kalama kasobonba ko la hali kɔsa in na an ye interview dɔw yɛrɛ kɛ a kumara grâce présidentielle condition ni fɛnw kan ne yɛrɛ min ye kunnafonidila ye n bɛ wulikajɔ caman kɛ mais ne yɛrɛ tun tɛ caman dɔn a la interview yɛrɛ de senfɛ ne yɛrɛ bɔra fɛn caman kalama i n'a fɔ maa caman bɛ k'a si cogo min na donc Dawuda a b'o wulikajɔ min kɛ jamana kɔnɔ o dogolen tɛ mɔgɔ si la ani waati dɔw fana la a bɛ a hakilinata di fana jamana fana taabolo fana kan parce que maliden don i y'a mɛn i kɛra nin baarakɛla ye i kɛra nin baarakɛla ye o i ye maliden de ye fɔlɔ donc je pense que i ka hakilinata dicogo i ka jamana fana kɛcogo fana la o fana hakɛ fana b'i bolo quelque part bon tuma la an b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ jalaki bi Dawuda ka tenitigi don a bɛ kuma kojugu fo mɔgɔw k'a faamuya Dawuda ye tenitigi min ye sɔrɔsi tɛ k'a fɔ ko sariya b'a bali a ka kuma Dawuda ninnu ye corps paramilitaire de ye o ni militaires tɛ kelen corps paramilitaire de don donc c'est comme si u seginnen bɛ armée kɔnɔ u seginnen bɛ vie civile kɔnɔna la donc paramilitaire de don et puis sariya ye u yamaruya kɛ u ka lafasalitɔn fana créé u fɛ yen nɔ lafasalitɔn i tɛ se ka o créé k'i bɛ kɛ bobo ye dɛ n'i ye lafasalitɔn kɔni créé kɔni f'i ka kuma walasa ka lafasali kɛ donc kuma fɛn mana fɔ ka kɛ n'i ka baarakɛyɔrɔ ye walima aw ka baara taabolo ye Dawuda bɛ bɔ k'olu kumaw lakile donc a kɛra sababu ye mɔgɔw bɔra fɛn caman kalama et depuis juma don Dawuda kɔni kibaruya tununa Dawuda taara yɔrɔ o yɔrɔ la an bɛ don min na ko bi jamana ɲɛmɔgɔw ma kuma jusqu'à présent dalilu foyi ma di fɔlɔ k'a fɔ ko Dawuda bɛ nin yɔrɔ la mais i b'a dɔn tuma dɔ la an ka jamana kɔnɔna la mɔgɔw ye faamuyali kɛ fɛn caman na quoi a bɛ fɔ ko hali ni mɔgɔ min tɛ misi min yɔrɔ la i b'a dɔn ko jifilen tɛ yen nɔ nin tununi fasugu a bɛ waati damadɔ bɔ an ye k'a fɔ ko malheureusement il faut le dire jamana yɛrɛ sen donna nin latunu cogo fasuguya la quoi ka mɔgɔw dɔw latunu et après waati min kɔfɛ i bɛ tila tuguni ka taa ko ko taara laban kiiri la donc i b'a ye k'a fɔ ko jamana ko bɛ ka gɛlɛya ka se au niveau bɛɛ ma malheureusement parce que ne tɛ se k'a faamuya k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ i ye muso furu ka den sɔrɔ buranw b'i la teriw b'i la jɛɲɔgɔnw b'i la ko convocation bɛ se ka bila kɛrɛfɛ ko ka ɲɛsin mɔgɔ ma ni latununi mɔgɔ min a ma deli ka ban ka taa convocation jaabi mɔgɔ min n'i y'a wele ko na nin b'i kun kan a ma deli ka ban ka taga mɔgɔ min ma deli ka boli kɔrɔbɔ k'a fɔ k'a b'a ka jamana bila donc n'o o ko fasugu bɛ yen nɔ a ye taa ni convocation ye n'a ma sɔn convocation na mɛ na méthode yɛrɛw bɛ yen nɔ procédure yɛrɛw bɛ yen nɔ mais ka bali ka mɔgɔ latunu somɔgɔw bɛ to kamanagan na teriw baaraɲɔgɔn bɛɛ bɛ to kamanagan na et tile damadɔ o kɔfɛ an bɛ bali ka kibaruya mɛn dɔrɔn k'a fɔ ko wayi mandat de dépôt dara nin kan jugement bilara nin kalo in na donc je pense que Dawuda mana kɛ fan o fan Dawuda ka se ka a ka denbaya lasɔrɔ a ka se k'a baarakɛlaw lasɔrɔ
malais minnu n'u kunna surilen don kosɛbɛ kasobon ko la olu dara ka se ka labila olu ka to ka kunnafoni halisa kasobon taabolo kan sinon n y'a fɔ cogo min na bi fɛnɛ conférence kun kan ka kɛ walasa section centrale minnu fara ɲɔgɔn kan section minnu fara ɲɔgɔn kan o dɔw bɛ tali kɛ dawudaw ka section dɔw la mun ye lafasali tɔn dɔ fɛnɛ n'o bɛ sigan prison cɛ la fo ka taa se tanansi yɔrɔ fɛnɛ ma olu kun fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ arrêt de travail kɛ fo ka taa se dawuda ka bilali ma i y'a fɔ cogo min na bi conférence kɛnɛ kan an yɛrɛ tun bɛ yen nɔ CDTN na n'o ye centrale démocratique de travail du Mali ye donc an tun bɛ yen nɔ ɲɔgɔn misɛnninw cayara kɛrɛfɛ a nana fɔ maintenant k'a fɔ ko lase conférence min tun kan ka kɛ ko o conférence bɔra a ma donc a bɔra a ma kunnafonidila yɛrɛ kɔni tora ɲɔgɔn ɲininkali la donc a bɔra a ma dalu min na fana o ma fɔ mɔgɔ bon dalu jɔnjɔn ma fɔ mɔgɔ ɲɛna quoi dalu jɔnjɔn ma fɔ mɔgɔ ɲɛna parce que an tun bɛ fɛ olu min ye mɔgɔw wele olu tun ka fɛn dɔ de fɔ mɔgɔw sigi sɔnni sigi min kan bon après ni conférence bɔra a ma an bɛ min mɛn kɛrɛfɛla ni fɛn ninnu na a ka gɛlɛn an ka se k'an sɔnni sigi o kan vu que mɔgɔ minnu y'an wele olu ka bɛɛ tun dafalen tun bɛ kɛnɛ kan donc olu de tun kan ka se ka kunnafoni di mɔgɔw ma et an kɔni bɛ min fɔ na kosɛbɛ o ye kɔni dawuda kɔni jɛɲɔgɔn ani minnu bɛ lafasali tɔn baara kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɔra tiɲɛ yɛrɛ la ka caya nin kɛnɛ in kan kosɛbɛ donc moi je pense que ne y'o remarqué o diyara ne ye fɛnɛ kosɛbɛ quoi parce que nin gɛlɛya fasugu n'a binn'i kan i b'i nin jugu don kosɛbɛ quoi dawuda ni mɔgɔ minnu bɛ ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ bi fɛn na u caman ye a kɛnɛ kan nɔ a ye nimisi wasa kosɛbɛ a ko la donc an kɔni bɛ halisa misi la dawuda a bɛ yɔrɔ jumɛn malidenw bɛ ɲininkali la dawuda a bɛ yɔrɔ jumɛn parce que mɔgɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ siran nin bɛ malidenw yɛrɛ tɔgɔ la siran ka taga fɛ k'a fɔ ko civil ka tunu o bɛ se ka fama dɔɔni mais tenitigi ka cɛ tancogo la ka tunu nin b'a yira maintenant ko personne n'est à l'abri mali kɔnɔ mɔgɔ si lakanalen tɛ donc mɔgɔ bɛ se ka tunu tan a taa yɔrɔ ma dɔn ka tile joli kɛ fo finalement i m'a ye hali ni mɔgɔ tununa ça devient de plus en plus banal jamana kɔnɔ donc ça a bɛ kɛ bɔ voilà mais est-ce que c'est ce que mɔgɔ bɛ fiɲɛ est-ce que bi bi in na mɔgɔw ka tunu tan mɔgɔ dɔw bɛ tunu i bɔra k'a fɔ an y'a ye an confrère dɔw bɛ yen olu kun tununa ten min ye an bɛ se k'a fɔ Mayiga ale kun tununa a tilala ka ye Yeri Bokum o fana tununa ten cogo la o ye kalo kelen ni kɔ kɛ o fana tilala ka ye ten cogo la Mamadi Daramé Jula parce que parfini est-ce que ka tunu ka bila ni ko ma lajɛ a kɔnɔna na cogo dɔ la est-ce que bi bi in na an bɛ surtout an bɛ crise min na min ye terrorisme ye est-ce que o fana tɛ se ka kɛ profiter ka fɔ olu bɛ profiter ka nin law parce que n'a kɛra ko i y'a fɔ a kɛra banali terrorisme bɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'i profiter ka parce que an y'a ye kɔsa in na mɔgɔ dɔw yɛrɛ enlevera ka rançon ɲini parce que mɔgɔw bɛ fɛn dɔ de miiri est-ce que ni nin ko ma jateminɛ par fini est-ce que mɔgɔ jugu yɛrɛ fana tɛ se ka inspirer nin ko nin na k'a kɛ peut-être mɔgɔw b'a miiri i n'a fɔ i bɛ ka min fɔ parce que ka miiri sugu dɔ ka sɔrɔ a t'o minɛn kɔnɔ. c'est ça parce que mun na jamana yɛrɛ de bɛ kɛ sababu ye ka baara yɛrɛ nɔgɔya kosɛbɛ tiɲɛnikɛla bolo kojugukɛla bolo bɛɛ lajɛlen hakili b'a la hakili t'a dati kelen na le soft ka chef Isaka Tamboura fo yan yɔrɔ la a bɛ baara cɛsiri min na kunnafoni ɲini na k'a cari le soft bɔra n'a ye waati dɔ la i b'a ye k'a fɔ ko maa dɔw tun bɛ yen nɔ u taara ka taa waritigiba dɔ minɛ a fɛ yen nɔ k'a ta ka taa a mara ko fo fɛn ye miliyɔn 12 ɲɔgɔn ko a k'o sara u t'u yɛrɛ kɛ minnu taara minɛli kɛ u t'u yɛrɛ kɛ sécurité d'état baarakɛlaw de ye k'a fɔ anw bɛ sécurité d'état la nin ko b'i kun kan ka cɛ ta yɔyi ka taa ni a ye ka taa ka pression bin a kan maintenant donc a ka miliyɔn 12 bɔnɔn ko a k'o sara ne hakili bɛ a chiffre la bon après sécurité d'état yɛrɛ ka fara finitigilakaw u y'o sɛgɛsɛgɛli kɛ tɛgɛ dara o maaw kan mali finitigilaka dɔw sɔrɔla minnu sen yera o ko la ka fara civil dɔw fɛnɛ kan donc tu vois n'i y'a ye u b'a kɛ a bɛ nɔgɔya parce que jamana yɛrɛ bɛ a kɛ tuma caman malheureusement quoi i ye mɔgɔ caman tɔgɔ fɔ olu caman tununa u kibaruya tilala ka mɛn mais min yɛrɛ jigitigɛmayɔrɔ ye i ka taa suɲɛ n'i suɲɛna mɔgɔw bɛ hamini jɔ la k'i ɲini waati min na ko ka kɛ ka taa minɛ k'e ka ko taara laban kiiri dɔ bolo ka minɛ k'o bɛ procureur dɔ bolo k'o ye mandat da e kan tribunal yɛrɛ kan ka e tunubagaw yɛrɛ e suɲɛbagaw tribunal yɛrɛ kan ka olu nɔ minɛ mais n'a fɔ ko tribunal yɛrɛ bɛ taa ka taa mɔgɔ suɲɛ ka tila k'o minɛ k'o ko kɛ kiiri ye k'o ko kɛ mandat de dépôt ko ye k'o ko kɛ jugement ko ye souvent a bɛ mɔgɔ jɔrɔ kan parce que en réalité nin n'a ɲɔgɔnna ko sugu n'a kɛra an na hali n'an bilala hali ni jamana de y'a kɛ an damakasi yɔrɔ kan ka kɛ tribunal de kiiri an kan ka taa ka taa an plaignir dɔ de k'a fɔ an ma minɛ sariya kɔnɔna la kunnafoni minnu ni an y'a di n'a kɛra sababu ye ka mandat de dépôt di an kan ka taa wolo kiiri la a kunnafoni minnu an y'a di an sɛbɛnko kun tɛ parce que an bɛ a caman bɛ baro kɛ c'est à dire min bɛ da i kan i bɛ tiɲɛ fɔ fo ka tila ka nkalon tigɛ i bɛ tiɲɛ fɔ ka tila ka nkalon tigɛ parce que i ka lafiya dɔrɔn. mais parce que est ce que waati dɔ olu fana sen dɔ ka don baara kɔnɔ est ce que o fana tɛ jamana fana ka lakana sira fana ye. non ne bolo tribunal la parce que soyons clairs quoi jamana kɔnɔna la sariya de bɛ bɛɛ sanfɛla la sariya sunba in b'an bɛɛ sanfɛ an bɛɛ bɛ sariya dugumala de la bon n'a fɔra k'an bɛɛ ka baara kɛ ni sariya ye mɔgɔ dɔ ye ko dɔ kɛ ni e taara ka taa o suɲɛ o ye tiɲɛni dɔ kɛ o bɛ infraction na e kɛtɔ k'o corriger o la maintenant e fana taara infraction yɛrɛ fana kɛ tuguni
bon sariya min fana kan ka o fana ko bɛɛ la tile maintenant ni sariya fana taara i bolo don o mɔgɔ fana kɔrɔ c'est comme si dɔ ye tiɲɛni kɛ an bɛ to tiɲɛni dɔ la quoi nin ye tiɲɛni kɛ o dilantɔ tiɲɛni yɛrɛ bɛ kɛ o fana dilantɔ tiɲɛni yɛrɛ bɛ kɛ an bɛ bɔ la waati jumɛn. mais est ce que solution jumɛn ka parce que an y'a ye fana an peut le dire parce que aw ka M5 kɛlɛ kɔnɔ aw ka kɛlɛba kun ye IBK ka waati k'a fɔ mɔgɔw tun bɛ jaso ka tunu ko tunu cogo tɛ ye an y'a ye aw ka kɛlɛba kun kɛra k'o ka dabila mɔgɔw ka wele kiiri sira fɛ aw ka M5 yɛrɛ kɛlɛba kun ye o ye mais puisque bi yɛlɛma min ɲɛna an y'a ye i bɔra k'a fɔ o jɛkulu min kun bɛ yen o waati i y'a fɔ i kun b'a fɔ sécurité an y'a ye o cira ka yɛlɛma ka tɔgɔ wɛrɛ d'a ma min ka tɛmɛ mais est ce que bi bi na ni ko ninnu bi est ce que an tɛ se ka fɔ a ka lajɛ a sera dabila ye ten. ne kɔni tun a sera dabila parce que an ka unité d'enquête bɛ yen nɔ u ma dɛsɛ quoi il y a la police il y a la gendarmerie c'est les unités d'enquête quoi ne bolo u ma dɛsɛ quoi jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la mission yɛrɛ kan ka di an ka ANSU ma min tɛ politique mɔgɔw ni journalistes min tɛ u cɛli ye quoi parce que on a d'autres chats à fouetter quoi priorité yɛrɛw bɛ yen nɔ min tɛ nin si ye quoi parce que nin bɛɛ bɛ an bila diversion dɔ de minɛn kɔnɔna la quoi u bɛ baara la ça il faut le reconnaître an ka ANSU u bɛ baara la u bɛ cɛsiri u bɛ wulikajɔ ni fɛnw caman na mais manjagani minnu fana bɛ a kɔnɔna la n'u y'a essayer ka olu fana corriger sinon il y a des hommes et des femmes braves qui sont dedans et qui œuvrent jour et nuit pour que maliyɛnw ka se ka lafiya. mais baara mana kɛ cogo o cogo adamadenya la baara la fili tɛ ban majɛgɛw bɛ a kɔnɔna la bon an minnu bɛ yen nɔ maintenant k'an bɛ kɛrɛfɛ k'an bɛ nin fɛn caman an b'a fɛn caman mɛn n'an bɛ nin kɔrɔfɔ ninnu kɛ maintenant c'est l'occasion fana k'u ka tɔmɔta tɔmɔ a kɔnɔna la majɛgɛ min b'u ka baara kɔnɔna la u k'o fana tile maintenant pour que a tɔ bɛ améliorer ka taga fɛ parce que mɔgɔ tunu tancogo la il faut voir i bɛ mɔgɔ dɔ latunu mɔgɔw ka réaction tɛ kelen ye quoi i b'a sɔrɔ bana dɔ bɛ a la donc ni aw nana k'a bɛ bali k'a cɛ cogo fasugu la o sirabagatɔ n'o taara ka taa sa i bolo yɔrɔ i b'a tɔgɔ ta fɛn fila don soit i bɛ opération continuer i b'a cɛ i bɛ taa ni a ye soit a sara a b'aw kɔ don a salen na ka taa k'a salen to donc o kɔni fo ka dugukolo meleke o sara cogo min na jɔn y'o faga o côté dɔn mais ni convention tɛ ka taa di a tigilamɔgɔ ma maintenant hali n'i ye convention minɛ n'i ja tigɛra n'i sara au moins i sara sariya ka sira kan parce que sariya ko de tun bɛna poursuivre i sara o sira kan mais ka mɔgɔ cɛ tancogo la ne kɔni bolo jamana bɛ lahala min na an ka essayer an ka bɔ a kɔnɔna la parce que a bɛna ko de nɔgɔya tiɲɛnikɛlaw bolo quoi tiɲɛnikɛlaw bɛ vitre fumée ta sans plaque u b'a ta u bɛ taa jɔ u bɛ mɔgɔw minɛ ka mɔgɔw k'a kɔnɔna la an bɛɛ sigilen bɛ gɛrɛn na mɔgɔw bɛ minɛ ka taa n'u ye et après crime o y'olu minɛ ko a kɛra aw ɲɛna mun na aw ma réagir an tɛ réagir parce que an b'a bila an kunna jamana de ka baara don jamana baarakɛlaw de don donc on laisse faire il faut qu'on sorte de ça quoi unité d'enquête bɛ yen nɔ politicien ou gendarme hali ni muso de don hali n'u fila de taara muso fila mana taa ka taa aw baliku cɛ 100 sɔrɔ sigilen k'a fɔ k'u mago bɛ aw ka ɲɛmɔgɔba la moi je pense que o ɲɛmɔgɔba minɛli man kan tɛ ka o fila kɛɲɛ hali ni muso don dɔgɔyama tɛ ou ko n jɔ bila mais k'a fɔ dɔrɔn a ka faamuya k'a fɔ mɔgɔ tɛ fini min bɛ i kan na i bɛ baara min na o de b'a i yamaruya maintenant e ka taa baliku minɛ k'a tɛgɛ d'a kɔ jama la k'a siri ka taa ni a ye mais n'a fɔra ko ka taa ten tɔ personne non identifiée à bord danger non identifié souvent c'est terrible quoi et puis généralement à caman bɛ kɛ taa minɛ famille fana la maintenant famille fana bɛ traumatiser quoi donc nin bɛɛ bɛ mɔgɔ sera i ka jamana ɲɛ on a vu le cas de Omar Barou Diallo on a été le prendre chez lui a denmuso ka témoignage bɛ yen nɔ qui fait vraiment froid au dos ka taa u cɛ bon olu yɛrɛ ni sira ni jɔyɔrɔ bɛ da don o don sufɛ u ni sira ni jɔyɔrɔ bɛ wuli u ka adamadenya bɛɛ u sirannen don ils sont terrorisés quoi i m'a ye donc terroristes jatigɛ wɛrɛ tigilamɔgɔw bɛ mugujugu pɛrɛn na ka mɔgɔw lasiran bon il faut pas que jamana fana ka baara kɛcogo dɔ fana sen fɛ population kana ka na a yɛrɛ ye maintenant terroriser mɔgɔw kana na siran jamana ɲɛ mɔgɔ si dalen tɛ ɲɔgɔn na tuguni et ainsi de suite ale m'ale téléphone na kuma gɛlɛyara wa hali fɔlɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn wele téléphone na u bɛ manamanakan ni kulonkɛ ni fɛnw caman kɛ par le biais du téléphone na parce que conversation privée don mɔgɔw bɛ ka siran o bɛɛ ɲɛ parce que malheureusement an bɛ ka o fɛn fɛnɛ ye maintenant o bɛ ka ne fɛnɛ dabali ban quoi k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ ka vocal o min ye sariya sɔsɔ ye k'i den ka mɔgɔ enregistré ni mɔgɔ bɛ kuma la k'i den k'o enregistré ka tila k'o rendu public ou bien k'a fɔ k'i bɛ taa plainte don n'o vocal ye e min bɛ enregistrement kɛ e yɛrɛ kan ka minɛ mais n'a fɔra ko mɔgɔw bɛ ka minɛ u ka vocal kama ko parce que k'u ka vocal yira o la soit a taara gɛrɛn na soit a taara appel téléphonique sira fɛ moi je pense que o bɛɛ ye cadre privé sira ye quoi n'i ko ko ka minɛli kɛ vocal fɛ maliyɛn an bɛɛ bɛ taa kaso la hali mɔgɔ minnu bɛ minɛli la olu de bɛ taa kaso la parce que souvent ni i teri bɛ baro la téléphone là tu peux dire i bɛ se ka kuma dɔw fɔ mais tu ne penses pas vraiment quoi mais par exemple kulonkɛ don dɔrɔn i b'a fɔ dɔrɔn ka tɛmɛ quoi mais n'a fɔra ko bibi na olu bɛɛ bɛ ka kɛ problème ye hali y'an ɲɛ b'a la maintenant vocal ni fɛn dɔw bɛ ka bɔ maintenant et concernant le commandant Daouda a bɛ WhatsApp ni fɛnw sama sanfɛla la souvent an bɛ taa don an bɛ commentaire de kalan quoi bon an bɛ mɔgɔ dɔw ye mɔgɔ dɔw bɛ ka to u sɔnni sigi o vocal kan k'a fɔ wayi mɔgɔw bɛ kuma caman caman ni fɛn na Daouda minɛra a minɛkun de filɛ nin ye mais an t'a fɔ ko tiɲɛ don an t'a fɔ ko nkalon don mais an b'a fɔ dɔrɔn mɔgɔ minnu ye vocal lamɛn u ka segin u ka taa Daouda ka interview lamɛn ni Daouda ma sigi ka baro kɛ aw b'a de ka kuma téléphone na Daouda ye intervention caman kɛ a radio ni télé la
a état Daouda ka kumakanw na mɛ radio ni télé la a k'a voix a son a k'a comparer dɔrɔn audio min bɛ ka circuler WhatsApp sanfɛla la mɔgɔ min y'a dilan an t'a tigi dɔn a tigi y'a dilan ni laɲini min ye an t'o kɔni fɛnɛ dɔn mais an bɛ fɛ maliyɛnw k'u ka autocritique de kɛ par rapport à ça audio caman bɛ ten cogo la il faut que maliyɛnw k'u ka autocritique de kɛ audio ninnu na quoi jɔn y'a dilan a dilanni bɛ kun jumɛn nɔfɛ pour que an ka se ka bɔ nin kɔnɔna la en réalité. D'accord, pour que an ka se ka bɔ nin kɔnɔ donc nin bɛ kɛ sababu ye an b'a ɲini ka fɔ hali bi i y'a fɔ cogo min mɔgɔ si t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min parce que hali bi communiqué officiel tɛ yen non seulement du parti du gouvernement ni syndicat yɔrɔ ka jira k'a fɔ a kɔni bɛ nin yɔrɔ in na nka a tunna mais bon n'an bɛ jamana fana kɔnɔ surtout an bɛ crise de kɔnɔ gɛlɛyaw bɛ yen c'est vrai mais ne ni officier sugu tunna a kun kan ka auto min ye pour que o fana ka se ka kiri kun ka se ka au moins enquête dayɛlɛ k'a ɲini bon o b'a sɔrɔ fɛn bɛɛ n'a délai de don o b'a sɔrɔ délai dɔ de bɛ min fana bɛ se ka kɛ sababu ye o ka nin baara ninnu bɛɛ kɛ nka an bɛ laɲini kɛ k'a fɔ hali bi an bɛ dugawu de k'a ye a ka se ka segin. Musa n bɛ fɛ ka yɔrɔnin min far'a kan tu sais que i b'a dɔn an bɛ enquête kɛ fɛn caman na hali MCA ko an bɛ enquête kɛ a fɛn caman na hali mɔgɔ caman mana bɔ n'an bɛ occasion sɔrɔ ka sigi ka baro kɛ walayi Musa u b'a f'i ɲɛna ko Dawuda i ma min bɛ to ka kuma ni fɔ tuma caman ne bɛ kuma Dawuda kan i bɛ se k'a fɔ ko Dawuda a ka farin il est sévère mais k'a fɔ ko Dawuda ka jugu o tɛ tiɲɛ ye Dawuda ye éducateur de ye MCA kɔnɔna la quoi mɔgɔ minnu ye MCA séjour kɛ n'u bɔra u ɲininkaba ye et puis hali ni MCA yɛrɛ tɛ ni Dawuda sigira ka baro kɛ Dawuda est un éducateur hali ne yɛrɛ filɛ tuma caman ne ye sira bila ou bien ne bɛ fili la Dawuda bɛ n wele a bɛ n bilasira fɛn caman na quoi et puis il a cette facilité ka kuma mɔgɔ fɛ c'est-à-dire qu'il b'i ka hakilina k'a fana b'a ta f'i ɲɛna mais tu sens c'est-à-dire école de don quoi et je pense que Dawuda sa place n'est pas nin tunu cogo la il mérite pas ça quoi hali n'a sɔrɔ ni fɛn kɛra ko fɛn min man ɲi Dawuda n'est pas au-dessus de la loi convocation bɛ d'a ma a bɛ taa jaabi n'a jalaki bɛ a la il va répondre mais Dawuda ne mérite pas k'a fɔ ko ka a ka tunu tantɔ quoi il m'a on part dans la logique où n'a sɔrɔ ni jamana de y'a kɛ parce que hali n'a a kɛra an bɛ jamana fɔ chaque fois parce que an y'a ye a caman kɛra jamana tilala ka ye a kɔfɛ o de y'a to chaque fois n'an bɛ kuma maintenant an bɛ jamana de bisigi fɔlɔ san'an k'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ yen nɔ sinon ko caman bɛ yen nɔ Musa jamana bɛ ka min kɛ mɔgɔ caman bɛ jamana in fana kɔnɔna la min fana bɛ k'o ɲɔgɔnna kɛ o de y'a to n b'a fɔ n k'a bɛ tiɲɛnikɛlaw ka ko nɔgɔya kow bɛ jamana in kɔnɔna la dɛ bɔrɔ donna dan tɛ jamana dɔrɔn dɛ n b'o fɔ ka bɔ kuma la ka bɔrɔ bɛ mɔgɔ kunkolo la jamana dɔrɔn ka baara tɛ mɔgɔ dɔw bɛ jamana kɔnɔ minnu fana ka baara don mais waati bɛ na maintenant a bɛɛ niyɔrɔ ji bɛ sigi a kɔrɔ a bɛɛ niyɔrɔ dumuni bɛ sigi a kɔrɔ. ok d'accord o siratigɛ kɔnɔ an bɛ taa hali bi sabula waati min dira ma o bɛ ka taa kosɛbɛ nin waati in na an y'o de fɔ an y'a ye min ye terrain ko ye surtout Bamakɔ yan an y'o fɔ sirako vraiment bi na gɛlɛyalen don c'est vrai nin waati in na i bɛna sɔrɔ yɔrɔ caman bɛ yen i tɛ se ka i siraw man ɲi terrain ko yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn terrain kun wulila an y'a ye miliyari caman donna terrain ye taagako damadamani kɛ yanni Kayi cɛ mɔgɔw bɛɛ nisɔndiyara nka an y'a ye a balila kabini terrain kɔni binna an bɛ se ka fɔ maɲina yɔrɔ in na k'a nana terrain kɔni mankan ma mɛn tuguni kuma ka ma ye mɔgɔ t'a dɔn terrain yɛrɛ bɛ lahala min na an y'a ye kɔsa in na minisiri yɛrɛ bɔra ka tagama dɔw kɛ walasa ka taa nɛgɛsira ninnu lajɛ ko n'a sɔrɔ terrain bɛ se ka boli ko kura ye cogo min bon o nɛgɛsira ninnu an y'a ye a y'a jira k'a fɔ pont damadamani bɛ yen ko olu kɔni ji fanga bonyana ɲina o dogolen tɛ maa si la ko olu pont ninnu sen karila donc o bɛ kɛ sababu ye min ye terrain ye o tɛ se ka boli e dun ye nɛgɛsira kɔnɔmɔgɔ ye sabula an bɛ se k'a fɔ aw fa ye nɛgɛsira baara kɛ aw yɛrɛ sɔrɔla la ka mɔn o la i surtout i ka kɛlɛ caman ye nɛgɛsira an y'a ye nɛgɛsira baara fɛn fɛn bɛ kɛ a lancement fɛn ninnu bɛɛ bɛ kɛ i bɛ ye a kɛnɛ kɔnɔ i bɛ se ka mun fɔ an ye a la an bɛ se ka mun de faamu terrain yɛrɛ kunna bi. Musa i y'a fɔ cogo min na i bɛ ka tile kana don transition kɔnɔna la terrain jɔra ka san 5 de kɛ a san 5 kɔnɔna la anw ma deli ka kalo 2 kɛ ko an chômera ko an ma wulikajɔ dɔ kɛ terrain ko la walasa ka jamana mɔgɔw ka attention attirer à la wuliko la c'est l'occasion et c'est le lieu ka président El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta ala ka hinɛ la k'a fo parce que nkalon tɛ se ka mɛn bolila quoi an ka tiɲɛ fɔ terrain ka relance min filɛ ka kɛ transition kɔnɔna la IBK ka cɛsiri de bonyala la kosɛbɛ a ka cɛsiri de bonyala la kosɛbɛ parce que plan d'urgence min kun kan ka kɛ pour que ka terrain la wuli a plan d'urgence a baara caman bɛ yen nɔ en tant que société civile anw yɛrɛ participera a caman na ou an welela k'a kunnafoni di an ma waati min na a bɛ ka kɛ collectif Sovolera c'est le lieu aussi k'an camarades fo minnu ye kɛlɛ kɛ kosɛbɛ pour que terrain voyageur ka se ka wuli et de façon globale trafic ka se ka reprendre donc i b'a ye k'a fɔ ko an y'a ye IBK ye jɔyɔrɔ min kɛ a la walasa terrain ka wuli miliyari caman bɔra pour que parce que option 2 tun bɛ yen nɔ machine kuraw ka san aramu kura ka san sira kura ka da c'était très compliqué très cher
Donc maintenant, dans l'immédiat, qu'est-ce faut-il faire maintenant? Il était question, machine flap, mais nous, et tiennent d'eau, mais nous faisons glangan au watt motoka, 22,05 ni 22,07. Donc, à ce cas, on machine flaka, on réparer, on look à bloquer boula le temps que machine coura à ce cas ça. Bon, sera fait dans la bain, les points critiques sera d'obé, non, yoro d'offre, yoro d'oé. Donc, nous allons tiennent d'eau, on lui fait dans la bain maintenant pour que, Kaseka, qui demeure de sani, à la sera coura fait et en même temps, 19 gardes. Au final, on a rénover la maintenant pour créer les conditions à ce que terrain tanga se bien qu'à se faire mo manata ou qu'à se siguro soro sani terrain ou bien des donnou faire donc créer les conditions dans les gares pour que qu'à se trafic relancer tout mina. Et je pense que il y a eu baradam de fois en 2019 qu'on a minuma à qu'on teste dans la consommation 2019 qu'on a là surtout bon et voir il y a boire camion chama ça depuis what da DDF ou bien non Dakar Bango ferroviaire comment nous passera par rapport aux pièces de rechange pour que ça ait accéléré consommer. Mais DBF après au dissoura maintenant et à ta mission confiera pas faire la société du patrimoine ferroviaire donc à fin confiero là et maintenant nous commanderait de la clé là au maintenant on a transition qu'on a là c'est pour aller moi il y a un reportage mingi maintenant on va réception là na vidéo là avec carton ça va se carton ça va la code DBF ou quoi une transition DBF ou quoi pas faire transition là donc ça fait que maintenant nous ça a depuis la clé là mais on a la transition qu'on a là bon après l'état d'une continuité au te conjugué donc barre on a qu'on a d'amener maintenant et nous avons salué la compétence des ingénieurs des techniciens 100% maliens il faut que au final la forme parce que moi ou chaman d'abord là la forme mais abo chaman tient faut bien quoi il faut qu'on ait terrain à relation minkera cheminot chaman beno qui étaient à la retraite ont activement participé dans les ateliers centraux de Corofina surtout et qu'à ce que vous boulot de tout le monde là que vous boulot de terrain du goro que vous acla taubla en jeu pour que terrain gasse à glamer ou chamankara héros inconnu parce que comment marquer ou quoi donc c'est le lieu où ancien chez Mofo et parmi eux-mêmes PDG Clembe à la Sempara Kafouya ou la Sempara président directeur général de la régie du chemin de fer du Mali premier responsable à Keroui mais relasi kama Terango Kanungama, Barain Kanungama, il a accepté qu'à don, atelier qu'on a maintenant, il boule blanc, barla pour le baraka ouli. Bon, n'a fait au barasa à démarrer, au fond bête débloquera depuis Ibika Watila. Maintenant, on a la transition qu'on a là. Donc, Barak on a maintenant, ni mo akibala, ni communication chamanke à la depuis Watna Barabe Sena, nous te fumons publication qu'à la. Et à l'iterame ou Watna, et c'est mon mec, machaman, de temps en temps là. Quand on refait la clarifier, mon beaucoup millions de dollars, il n'a pas contrat là maintenant qu'on est là aux communications là. Au final, tiens et ne il y a bara flaming que je me fais la règle foko, ne me c'est la forêt foko, encouragement de l'année maoula, formation de l'année maoula. Oye yao, tono yao kafara, au lieu la fataliton, au lieu de déplacement bloqué maintenant parce que je me fais terrain jolendo, mais au benata ou akli tora à rester à faire maoula, ou à ce covid kobesina. Donc les campagnes de sensibilisation oublie. A kun kari o ka kɛ terrain la mais terrain jɔlen kun don mais wakili b'u ka population n'a siraw fɛ donc u ye campagne de sensibilisation wuli mobile la ne toru nɔfɛ n y'o couverture kɛ u nɔfɛ parce que tout ce qui concerne le terrain me touche aussi donc an taara n y'o baaraw fɛn ɲɔgɔn fɛ encouragement kɔni dira ma o la nin kɛ formation ye mais terrain ka relance la k'a fɔ ko cam sarala nin na ou bien ko organisme sarala nin na ko ka nin kɛ o la o tɛ tiɲɛ ye c'est l'engagement pour le retour du terrain parce que communication fɛnɛ jɔyɔrɔ bɛ a la baara min bɛ ka kɛ malidenw k'a dɔn maintenant k'a fɔ ko baara dɔ bɛ senna ka espoir d'u ma en même temps k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ maintenant k'a fɔ ko nin baara min n'a y'a daminɛ a baara in a y'aw cɛsiri la kosɛbɛ parce que maliden minnu bɛ arajo sira fɛ u jigi bɛ aw ka nin baara in kan kosɛbɛ c'est pourquoi n'an bɛ taa arajo sira ninnu fɛ an bɛ reportage kɛ minnu bɛ feere kɛ terrain bɛ boli waati min na nafa jumɛn tun bɛ a la a jɔlen don sisan kɔlɔlɔ jumɛn bɛ a la u b'o reportage kɛ maintenant jamana ɲɛmɔgɔw k'a ye population fɛnɛ k'a yira ko baara dɔ bɛ sen na an y'o fɛnw kɛ ni mɔgɔ yɛrɛ ye n ka vidéo caman lajɛ n b'a fɔ n ko bon k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna nin tɛ machine kunkolo kura sannen nin tɛ ran kura sannen nin tɛ sira kura dalen nin bɛɛ ye kɔrɔlen de mais kɔrɔlen minnu ni a lalagara a ka waatinin kɛ ka boli sanni kuraw ka réceptionner ka na cheminot ye dɔ y'a fɔ cheminot cɛkɔrɔbaw minnu bɛ chemin fɛn dɔn kosɛbɛ u ko ko nin baara min bɛ ka kɛ tancogo la pièce de rechange jija ka kɛ maintenant o rupture kana kɛ o kana jɔ pièce de rechange ka to ka na de façon régulière parce que terrain ye fɛn dɔ ye n'a bolila o bɛ Bamakɔ ka taa Kayi a bɛ don dépôt kɔnɔna la entretien o entretien na i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ falen pièces dɔw bɛ falen maintenant pour que a ka se ka voyage kura reprendre tuguni donc o pièces ninnu tɛ dilan an fɛ yan nɔ donc il faut tout le temps que approvisionnement ka kɛ par rapport à ça et bon qu'est-ce qui s'est passé chemin de fer là u nana ka na a ko ta ni lusu lɛsɛ parce que en réalité chemin minnu bɛ baara in dɔn kosɛbɛ u caman taara retraite la u caman bolo bɔra baara la donc chemin de fer nana confier mɔgɔ la maintenant mɔgɔ minnu u tɛ chemin de fer dɔn kosɛbɛ par exemple n'i y'a ye mɔgɔ min bɛ le directeur de la SOPAFER
Bibi na Terengo Kalfalen doit la mais à Tinyamaro Terengo. Ça, c'est une réalité. Terengo d'où c'est un domaine à part. Il faut qu'il y ait un canon qui va falloir pour que il casse qu'à bécan, c'est la mique à Barala. Ce ne sont pas fait deuxième non. Ne be adjaga ko Terengo kanunte ala ate fembaro terena. O te melo fa bono. Ale be ministre mina mara ko na no oye madame Madina Dambélé. Madame Dambélé Madina. Il va y avoir Madina fenêtre fembaro Terengo là. Et puis ali ni ministre de la taboué. Il va y avoir ministre de la Chess le battre Terengo là. Elle n'est pas trop engagée. Il faut il va y avoir ministre qui me trouve mina. Lit engagé dans Terengo là. Madina au engagement là. Elle n'est pas trop vaillante. Il faut il va y avoir ministre de transport koro. Zenabu Betomina. Madina Masounia ou Luka niveau là en termes d'engagement, en termes de volonté. Non, mais avec terrain à Sangani Wati, à l'écosse na Borakata et visiter là. Eh bien, mais au terrain, ça va être là. Au visiter Mikara maintenant, au travail du de l'eau. Parce qu'il y a 3 dames à Kumado là, comment me fait une réalité donc. Mais en y a un date de follow, car tout fois, visiter, parce que je vais visiter, parce que à travers Raïminadje. Ali ni visiting gratra ra image parce que a vidéo mena ka mebo lo stra sans faire là WhatsApp ni Facebook sans faire là vidéo mena ka buli ka foko ko dies tieni ke ka rai jola be wuli fo rai do golongo korota donc à travers au visiting nous faisons déjà déjà en calamo mais nous on n'a pas voulu communiquer sur ça on a voulu attendre à ce que l'état à travers le département de transport au Qatar a dit follow ko la mefo la mine fo follow quoi outra à la diam mena ka a foko ko strabi tanto en Europe me faire terrain wuli mais fin quoi très bien duré depuis 11 mois ça n'y m'a 11 mois dans la malo et puis chemin fait là où il y avait la régie de chemin de fer du Mali chaque année entre avril et mai fait une opération où le cas restera nous fait maintenant à entretien avec Samia Nyaski chemin de fer là Samia Nyaski il t'a trouvé ça sangi bino ko ka baro kere cas par cas depuis parce que beba dogo sambe binda na kalom na bebo donc entre avril et mai au niveau de la régie de chemin de fer du Mali baro me kere mena kata biunte ka fossé ou labo ka pont wala ou curé ka na ko pour que ne jinra jika buliro soro ou yala fele kala jam maintenant amsa buliro men karaba ka bi jima pour que jima na maintenant ka se ka aray fen nu e pardon to mina il va ka ko so pas faire qu'on a là au bara nu ka bulo ko fait baray donc bara make ou là donc ça fait que aray nu tour abandonner vraiment ça est tenu Miguel Jamana comme ni Amadogo Moshila et je pense que ni aux traditions qu'on respectera et que entre avril et mai et ce pas faire mon qui est barre de boula menaka entretien donc ama faut que jim de tienne mais afin de jouer na faut qu'on ni parce que les gars fallait gelaka déjà machine flabé en boule non à 9 km de Maina Talari mois de novembre qu'on a là terrain donto et notre terrain drama avec machine boka binga vagon do bi bon on na la corruption au barak nganga ke au barak détail be ntena foko men dado au détail la mais ne ba do ministre ko terrain nganga wuli ne ba do barak ngara machine na au barak terrain permettait ka wuli c'est très risqué ka foko be mo tala ko ka foko be voyager avec peut-être que de temps en temps il va se ka wuli ka bo corruption ka ta par exemple ka kai akata sena yala abse ko ke menna ka ira mo la menna ka foko me barala mais femme ne ka foko sira la ka mo ko no ta ka do ko la c'est très risqué que tu ko kunte ala donc il va ka foko maintenant yo kuma min fo terrain wallahi musa ma finira ka tant que madina be département kuna tant que maiga be super là tant que super faire be ka marata ntugo la hali ni 100 ans di ka demana budget hali ni milliard kemeta ka di terango solution tse ka soro la parce que d'abord il faut que ka chemin faire follow il faut que ka terango ka enjeu don follow et puis il faut que ka don follow il no go jumena mun kan ke mais c'est vrai à chaque trita don mais conseil ou be bolo mo be mo ba bolo mi be baraka conseil c'est que jumena il va ko terango fini c'est un domaine à part il veut dire université bege ka dire donner à besoin ingénieur et mécanique mais nous la chemin faire là il veut dire que chemin faire ka baneka chemin faire de ka qui ka tuguni quoi en fa mettre de la fa na wati bina wa so to ramu ko do ka retraité ko sera mais jamana clara ka sans fla fa ka baraka ka contrat de pour que ou ka en fa former parce que ni d'abord il faut la discipline chemin faire que do so asia chemin faire là il faut que il ka la mara il ka ke bara il fait il ka nyamo bonya baram be kalfa il ka ke kanya jaguar de c'était la discipline d'abord et quand tu es discipliné facilement tu apprends et malheureusement tel n'est pas le cas aujourd'hui. Chemin faire confier même Romuna de un chemin au terre pour beaucoup parce que moi même tara chemin faire là et ce va faire là quelqu'un est gardien ou moi même tara de transfert à voiture que est gardien donc être tara quelqu'un d'accrocher et garde voiture train d'accrocher moi même donc moi bien la gestion comme ça bon ni afra quelqu'un beau au statut là quand il reste au statut de cheminot quand on m'a passé chemin faire formation fait
e ke ka wolo ko cheminot o te se ka kere doka bara ma doka matere mais ngoro se ka ta ko ministère o na ni ministère diplôme ne o ka tawla e ka ngada da remorque do ma ko remorque boli ministère diplôme o be se ka remorque boli wa remorque permis o be se ka ministère bara ke wa bo re chemin faire kon la e bi mo ko tama talen do fena ku u bla bara la décision te no organigramme te no k'a fɔ ko nin ye e ka baara nin ye e ka baara ye k'a papier filɛ nin ye organigramme service la a papier a organigramme tɛ SOPAFER la an bɛ don min na ko bi c'est le désordre total o y'a to recommandation la parce que les gens disent qu'an bɛ critique kɛ kojugu il faut k'an ka proposition fana kɛ quoi fils d'ancien cheminot ka banque yɛrɛ sira fɛ ka mɔgɔ yɛrɛ sira fɛ an ka déplacement bɛɛ kun ye terrain ye an tɔ ye dɔrɔn an ka ta dɔrɔn k'an bila baara la parce que on a appris quoi an ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔna la quoi terrain ko jamana ɲɛmɔgɔw n'a la wuli ko b'u kɔnɔna la alternative fila t'a la les anciens cheminots il faut que ka wele bila u ma parce que machine pour bɛ se ka ta sisan ka lajɛ comportement bɛɛ n'a ka spécialité don a bɛ se ka f'i ɲɛna ko dɔ ka spécialité ye bougie ye machine kunkolo la Musa bougie spécialité machine kunkolo la a sɔrɔli ka kɛ jamana kɔnɔna la dɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ compter bolokɔni na n'a yɛrɛ tɛmɛna mɔgɔ fila mɔgɔ saba kan yɛrɛ i ye jama sɔrɔ sinon a dɔra mɔgɔ kelen mɔgɔ fila parce que saya ye cheminot caman dun kɔrɔ fɛnɛ zira mɔgɔ caman fɛnɛ kan mais minnu bɛ yen nɔ maintenant qui ont encore leur faculté mentale baara in ka d'u ye halisa cheminot caman bɛ yen nɔ bi les anciens cheminots la u bɛ tɔɔrɔ min kɔnɔna la bi torture morale min kɔnɔna la bi torture psychologique min kɔnɔna la bi le fait que terrain jɔlen don ala dɔrɔn de b'a dɔn parce que le terrain c'est leur vie et je pense que jamana ɲɛmɔgɔw ni terrain la wulili ko n'a bɛ u ka volonté yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ u ka wele bila ancien cheminots ma u n'olu ka sigi ka kuma ancien cheminots bɛ se ka programme ɲɛnama bɔ k'a di an ka taa ni nin sira ye an bɛ terrain la wuli terrain bɛ boli an bɛ se ka chemin faire lancer cogo min na progressivement an ka o baara da seuls les anciens cheminots peuvent proposer ça mais wallahi SOPAFER équipe min bɛ yen n'i y'a kuma d'u ma k'u ka proposition kɛ a la a bɛɛ bɛ taa kɛrɛfɛ il faut faire appel à ces anciens cheminots là n'i ye kuma fɛn fɛn fɔ a kuma bɛɛ bɛ se ka vérifier SOPAFER kɔnɔna la il y a pas d'organigramme SOPAFER kɔnɔna la terrain dɔnbaga ka dɔgɔ a kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi donc il faut faire appel aux anciennes compétences ka cheminot kɔrɔ wele sinon transition daminɛ la waati min na le général d'armée le président Assimi Goïta vice-président kun don a ye cheminot dɔw ressort et je pense que président yɛrɛ kan k'a dɔn a ye ani mɔgɔ minnu ye ɲɔgɔn ye n'u sigira ka kuma u ye min fɔ terrain ko la président yɛrɛ kan k'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ninnu ye terrain ko dɔnbaga yɛrɛ ni président ko k'a bɛ hakilina ta et peut-être i b'a sɔrɔ président ye hakilina dɔw yɛrɛ ta mais n'a bilara ka jigin mɔgɔ minnu ye hakilina f'i ɲɛna n'u y'olu écarté ka bɔ a la n'o ye cheminot kɔrɔw ye k'a fɔ ko ka taa k'a di mɔgɔ wɛrɛw ma minnu bɔra yɔrɔ wɛrɛ la ka na a baara nali bɛ gɛlɛya dɛ parce que cogo o cogo olu de y'a hakilina da hali ni gɛlɛya nana a kɔnɔna la an bɛ gɛlɛya in pan cogo min na olu de bɛ o ko tɔ dɔn. d'accord o de b'o ko tɔ dɔn nin waati na an y'a ye fana bɔlɔlɔ sanfɛ circuler Musa Mara bɛ tourné dɔ la min ye France kɔnɔna na an y'a ye a yɛrɛ bɔra k'a ye foyer fila kɔni kɛ donc min ye sabanan ale tun kan k'o kan ka ɲɔgɔn ye mais a nana tourner drame la sabula mɔgɔ dɔw kɔni taara don walasa ka mankanw ci fo polisi ko yɛrɛ nana bɔ a kɔnɔ est ce que an bɛ se k'a fɔ bi bi in na ko bɛ ka gɛlɛya surtout politique bunna ko bɛ ka gɛlɛya jamana yɛrɛ kɔnɔ bilen. Musa ye nin jigitigɛ kuma min fɔ sisan min kɛra Musa Mara la n k'a don su ne ma sunɔgɔ maloya fɛ diɲɛ jamana ka bon nin ma taa kɛ yɔrɔ si fo Faransi Mali ni Faransi bɛ dagun min na bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la n'a fɔra ko maliyɛn dɔ de bɛ sɔrɔ Faransi minnu bɛ wuli k'u bɛ taa perturbation kɛ tantɔ Faransi jamana kɔnɔna la u ma Musa Mara malo u ye jamana de malo u ye Mali drapeau de malo u ye maliyɛn bɛɛ de malo u ye maliyɛn bɛɛ kuma suli parce que il faut k'o k'a faamuya quoi. C'est pas parce que ko e transition dɛmɛbaga ye que e ye maliyɛn ka tɛmɛ ne kan ne min ko k'a taabolo man ɲi an bɛɛ de ye maliden ye jamana sariya sunba ye hakɛ dɔ de di an ma quoi on est libre de notre choix Musa Mara marifa tɛ jɔ mɔgɔ si la wari tɛ di mɔgɔ si ma ko k'a fɛ walima ko t'a lamɛn n'i b'a dɔn k'a bɛ min fɔ a ka di ye Musa Mara ka di ye a ka hakilinata ka di ye t'i sigi k'a lamɛn a bɛ ka min fɔ ni e bɛ ko tiɲɛ tɛ e ma da la e sɔnnen tɛ a ye i jagoyalen tɛ ka taga quoi donc t'i ka sira fɛ Musa Mara to a ka taa ka sira fɛ. a ye ɲɔgɔn ye fila kɛ a ye ɲɔgɔn kɛ ni minnu ye olu ye maliyɛnw ye minnu taara kulo la et puis pour la plupart ni yɛrɛ kɔni ye su ka manifestation la c'est que papier t'i bolo i bɛ dogo ka taa la manifestation kɛ joona k'i yɛrɛ ta sinon mɔgɔw tilala ka min ye manifestation min kɛra Faransi ka bɔ ka marché tilan gɛrɛgɛrɛ fɛ k'a fɔ ko Musa Mara min kɛra la an ma jɛn n'a ye wa an bɛ Musa Mara kɔ o jama ka ca ka tɛmɛ balo minnu taara ka to nin kulo la tantɔ parce que u yɛrɛ bɛ kulo hali u t'a dɔn u bɛ ka kɛlɛ kɛ kun jumɛn na ko Musa Mara taara taa Mali feere Faransi ma o kuma bɛ b'u caman da e k'u ɲininka ba ye ko dalu aw dalu ye jumɛn ye a nana Mali feere Faransi ma a ye mun de kɛ n'a ye Mali feere Faransi ma i tɛ cɛ kelen sɔrɔ o la Musa ko min bɛ bɔ ni nin argument k'a fɔ ko Musa Mara nana Mali feere o de argument b'u da c'est très facile
ka mɔgɔ la nɔgɔ ni phrase kelen phrase fila ye quoi fasoden jugu ou bien a nana jamana feere donc i b'o fɔ dɔrɔn ka mɔgɔ la nɔgɔ alors que Musa Mara ye action minnu kɛ i b'a sɔrɔ a mɔgɔ caman bɛ yen olu yɛrɛ caman bɛ a hɛrɛ la France ka sɔrɔ u t'a kalama Musa Mara premier ministre kɛ o a ye politique de la ville a y'o ministre fana kɛ o ce que moi j'apprécie en l'homme ne tɛ yɛlɛma la ne tɛ Musa Mara ka tɔnden n tɛ a kɔ ko bɛ campagne fɛn ka ye mais bi bi in na bɛɛ b'a dɔn ko politique kuma gɛlɛyalen don les raisons politiques qui osent sortir k'a fɔ k'u bɛ kuma k'u hakilinata di da la k'a fɔ k'olu yɛrɛ o fɔ u yɛrɛ dalen don k'u jabajalen don mara kalifa la a ye moment donné u ma tiɲɛni kɛ min b'a to k'a fɔ ko kasola don b'u ɲɛ min b'a to k'a fɔ k'u bɛ siran ka kuma n'u kumara mandat de y'u don u nɔfɛ k'u bila dépôt la sinon Mali parti politique bɛ 300 bɔ a bɛ 300 c'est plus de 300 partis politiques voilà Mali parti politique mais pourquoi sur les 300 et quelques là c'est seulement quelques-uns ni Musa Mara tɛ ka kuma pour le bɛ ka kuma o voilà kɛmɛ fila ni bi seegin ni kɔ ninnu olu tɔ bɛ yɔrɔ jumɛn de donc parce que mɔgɔw nana ka na caya ka don politique la e b'a ni CEC la rencontre bɛ kɛ ko ministère de la mission territoriale k'a ni parti politique bɛna ɲɔgɔn ye n'i donna salle kɔnɔ quoi a bɛɛ ye kunkolo kura a bɛɛ ye parti kura créé mɔgɔ t'u kɔ mɔgɔ t'u dɔn u tɛ se ka foyi ɲa u tɛ se ka foyi tiɲɛ mais n'u ta t'u sigi ka kuma parti politique tɔgɔ la ka kuma homme politique tɔgɔ la minnu ka parti bɛ na a ka taa ni san 20 ye a ka taa ni san 30 ye a ka taa ni san 10 kɔ ye u ye kalataw gagné u ye maire sɔrɔ u ye député sɔrɔ e de t'a dɔn sigi ka kuma olu dɔn la ka sɔrɔ ale yɛrɛ ka carré kɔnɔ mɔgɔ t'a dɔn k'e bɛ hali politique la jango ko mɔgɔ ka voter e ye ko ka e sigi moi je pense que Musa Mara a bɛ ka yala a ka hakili la parce que c'est un homme politique il est libre ka yala Malien mana kɛ Mali fan o fan France ko t'a la États-Unis ko t'a la Europe ko t'a la Malien mana kɛ fan o fan a bɛ taa ka hakilina f'u ɲɛna chacun est libre d'aller ou de ne pas aller donc n'a fɔra ka mɔgɔ min fana dɛmɛ u fana ka voyager ka taa ka se Malien ma k'u ka hakilinaw partager mais qu'on laisse Musa Mara s'exprimer parce que c'est un Malien. Ok. Et bɔra ko kuma min fɔ ça va 11 partis i bɔra ka politique kuma est-ce que politique mɔgɔw ma 10 ani 1 ɲɔgɔn bonya k'u bɛ Bibi kaso la n'i ye jateminɛ kɛ surtout Adema u ka mɔgɔ 2 secrétaire général ani u ka vice président Mohamed Ali Bathily ancien ministre de la justice n'i ye jateminɛ kɛ les rois ninnu ka taa Moulaye ninnu plus de 11 personnes bi olu ka minɛ ka don kaso la surtout Adema min ka cadre 2 bɛ yen bi c'est comme on ne sent pas c'est comme il a fait un tas de domaines à faire parti politique au même moment l'administration territoriale appelle les partis politiques à la révision de la liste électorale et du coup kalata be ke e be ka politique mo wele ka so politique mo do fana be kaso la bi ka keno ka miriando ka hakina jamana yɛrɛ kunga ko ka mapo yoni ke a fora dro ko jamana politique bala suspend o tara ɲɔgɔn ye o tɔ fɛ so ma kɛ parti siège là ma kɛ lieu public là o to ɲɔgɔn dɔ bolo so ka taa o minɛ so kɔnɔna na k'o bila décision min yɛrɛ fana kɛra o décision fana wulila mais maa 10 ani 1 bɛ kaso la dossier bɛ juge min bolo ale y'a apprécié k'a fɔ maa 10 ni 1 bɛ se k'a bila ka taa so nka o bɛ to contrôle judiciaire la procureur ka tila ka wuli k'a ma jɛn n'a ye o maa 10 ani 1 o ka to kaso la bi politique mɔgɔw makunnen don est-ce que Bibi n'an tora ten est-ce que a tɛna fɔ nin ye politique ko bannen jamana kɔnɔ est-ce que maa minnu bɛ ka politique mɔgɔw buruja est-ce que Bibi na cɛn tɛna d'u ma parce que da t'u bolo bi k'a fɔ u bɛ wulikajɔ kɛ walasa u ka maaw ka bila ka kɛɲɛ ni peut-être i y'a fɔ cogo min caman ye mara kɛ ka tɛmɛ i bɛna sɔrɔ dossier bɛ caman kunna caman salen dɔ k'i kun bɔ. voilà sinon n bɛ ka min f'i ɲɛna a kɛra kunnaja ye bi les Musa Mara les Pulo olu bɛ ka kuma en tant que homme politique sinon n'olu kun tɛ ne ni ninnu si tɛ ɲɔgɔn dɔn personnellement. Ne n'u delila ka ɲɔgɔn ye mais k'a dɔn ko nin ye ca min ye ou bien a bɛ nin kɛ non non ne n'u caman ye ɲɔgɔn carte professionnelle n bɛ taa n ka reportage kɛ et après je continue fo n'a bɔra 2000 fɛn na la coalition CMD an ye jɛkulu dɔ sigi maintenant on a participé Musa Mara ni Cheikh Oumar Diarra ka fara ɲɔgɔn kan on a un peu participé à ça i bɛ ka tile la bon Cheikh Oumar Diarra yɛrɛ tɔgɔ kan ka bɔ an ka fɛn na parce que si lui décide k'i da bɔ Maliko la an fana kan ka a fana tɔgɔ bɔ Maliko la quelque part donc an participé la mais depuis transition daminɛra personnellement faut être Musa Mara même si à kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'olu ka di n'olu bɛ ɲɔgɔn kalama olu de ye homme politique ye o olu de ye parti politique ye o bon je pense que maliyɛnw kan ka observation kɛ o de la sini n bɛ voter jɔn ye o bɛ dɔn bi de jɔn ni jɔn ne bɛ gɛlɛya kɔnɔna la jɔn ni jɔn de bɛ k'i da maga ne ka gɛlɛya la ka tila ka solution proposer parce que la Musa Mara ils font pas que critiquer seulement hein n'u ko ko nin man ɲi jumɛn ka ɲi u b'o proposer donc je pense que ni malidenw bɛ nin ɲini u yɛrɛ la malidenw b'a dɔn maintenant ko dɔw bɛ se k'an ka affaire kɛ o bɛ dɔn bi de parce que bi kuma ka gɛlɛn mais ceux-là qui osent sortir k'u ka hakilinata di k'u ka fɛɛrɛ fɛnɛ di je pense que jamana in kanu b'olu de la jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la a fura bɛ olu de bolo et n'o tɛ les 300 et quelques partis politiques là parce que n'u ye u caya yɛrɛ kosɛbɛ yan o ye chaque fois fanga fɛn fɛn mana na dɔw bɛ kɛrɛfɛ
maintenant c'est l'occasion pour moi ne faire un parti créé parce que n'est pas dans la président là un comme ça ou bien n'a metté ou bien n'a failli donc vraiment un parti créé maintenant comme ça bien demain mais c'est la député mais c'est la mairie mais c'est la poste numérique sur donc le parti créé uniquement pour des soutiens qu'un parti créé soutien comme moi je pense que le parti est créé pour la conquête et l'exercice du pouvoir mais là parti est créé pour être le soutien d'un président. Mais ça c'est terrible, c'est un coup dur pour la démocratie dans notre pays. Parce qu'il y a un parti politique pour tient et après on le veille tout va bien voir mine nous ko bicha sinon on va voir mine le gars ko tout donc ça fait que pour démocratie on va tiens mon fait mon pour démocratie il faut qu'on sorte de ça à un moment donné le troisième quel parti là si l'état a un travail à faire là ça ne carata c'est de voir récipiter le boulot donc activité menée base de boulot parce que les partis ça nous a de ça qui de aller s'agita de boulot hali bon ko s'agita de boulot parti de ça qui de kono parti d'un mo créer mo flamme mo ça va on le tata ironi font que on le tawara na partout to la kata parti engagé fait parce que parti B ou drone mais ceux-là les poules ils ont leur base les éléments Moussa Marako Goya Kokadio auto qui fait mais l'élément c'est une force Kodem c'est une force au moins tellement bien maintenant c'est la zone politique force de nous moi besoin de na parce que moi il dans la mise là on met ga ba ko na la par exemple Moussa Marata moi de reprocher minga ala atra kidal da atra mo di fakalima Moussa Marata n'était pas président atra président no ga okumun ko na la ne aklibe alors wati na mali reconquête ki kidal reconquête wati ko na la tegara fa ko bawo muna tegara fa na jarabe masi make Bamako wa kafuku a jarabe wa mo moto munta ni fombe Bamako ko an kidal récupérer wa mais dès que Sony Merake dron Jaffa nana do kola dron quand on a perdu le contrôle tic tegara fala bay si dare menaka Moussa Marala ka betu ta da Moussa Marako il n'est pas responsable de la situation présente non et puis le problème c'est quoi c'est un premier ministre il pouvait rester à Bamako comme au Tigatao mais il a accepté d'effectuer le déplacement sur Kidal une zone rouge à Bamako Mafatila ou non allez moi aklibe Moussa Maraka déclaration avec un bazin bleu à la avec un économie Mafatikana mais c'est très courageux ils sont combien Moussa Maraka dénigré bi quand nous signer comme Mafatika tikna la coupe c'est la micro il peut pas mais Moussa Maraka de façon sereine est parvenu à s'exprimer dans ce tir de là il est premier ministre d'un pays Marquez Damera c'est le rôle de son équipe de sécurité qu'a exfiltré la table en lieu sûr mais quand certains disent que quoi à Bolla comme ou dit Fali Fenma Moussara, c'est malheureux. Mais quand vous avez tout à mais là, à la Bolaza, qui a la Cosaina, mais qui a sans peine. Nous avons beaucoup de nos valeureux militaires, soldats, qui sont tombés pour qu'il ait le camino. Et beaucoup aussi sont tombés, Moussa Maraka Watila, pour qu'il ait le camino. Bon, il a le camino Watila. Non, c'est ça. On peut dire que c'est un peu la continuité de la mission que Moussa Mara s'était fixé de commun accord avec son président de l'époque, nous et Ella Ibrahim Bouaketa, avec les chefs militaires de l'époque, mais il faut qu'on sache une chose, qu'il a le temps à passer au coup de la Mécalais. Moussa Mara n'est pas militaire de formation, Moussa Mara est strassier, mais strassier, Mouna, Tali de Kéfala là, Ako Abado Kamay, Mouna a démissionné, personne n'a démissionné. Il m'a dit, Agatara, vous avez strassier, ça c'est conseillé. Mais ni Akoko Agatara, Nako Stramay, Nako Bangata, toujours, Nako au fond, Stramay. Pourquoi ne pas démissionner, dire monsieur le premier ministre, je ne suis pas, je démissionne. Mais ils sont partis. Mais bien, on sort de numéro 3 de Gafo. Nous sommes à 3 de Gafo. On sort de ça. D'accord, on sort de ça. Wati Dilama, Wati Stelera, peut-être le multi qui est flan, on a, ça la Wati Serakaba. Et Wati na Orange, Anya Orange Fana, Yara Kafoni, Momi, Bipina, Kalukura, Nimika, numéro enregistré, biométrique ou Beninana, et Capisipétré. Mais il y a un délai déterminé. Est-ce que nous avons des délais pour peut-être parce que carte biométrique est bébolo, Nina est bébolo. Nous qui n'ont pas accès peut-être à certaines applications dues à la connexion d'Obé ou ni Orange siège et Rekadja et Kakeni Jamana la Halakono. Est-ce que nous avons des débouillés? Et de Gundroa, nous avons Mali le gouvernement, en Orange, nous avons mis me fait comme Maldo et Rekele quoi. C'est bien, ni on a pu sécuriser là, à Kadambeo. Mais on a un document exigé. Au document, puisse sécuriser le on a un document pour la sécurité. Coach Manianabonia, mais à tel assorti. Jamana, le gouvernement m'a dit que carte Nina ko Sabati, carte biométrique ko formation la Sabati. Ambe ka tanya tel assorti. N'est pas la oulega tuma chaman kai. Na carte biométrique ko la, à tel abo alisa. Bon, là, puisse bien bolo, à la tani santain. Nous avons se identifié nous avons se service client mais tant jamais maintenant qu'à fond donc ça veut dire que identifier nous là bon on y aura dit qu'on fait maintenant que gouvernement de demande qu'on la sécurité ou ça même aux États-Unis dans les pays développés
Moi téléphone jetable bien noté puis c'est le téléphone jetable il be asa il be appel kala ni kala il a fli bon on doit faire sécurité ni au sécurité il sera on n'est pas encore prêt pour ça créer d'abord les conditions pour que personne ne la exiger voilà ça pisi ka bla ito là quelles les conditions pour que Maldon ko soro no voilà ni Maldon yo soro amisa ka ta au barake e ba bourse ko nafo même dans la capitale Bamako re ko là ni na o biométrique ne ma fi wona ka ntandi no ne be kati o ne te bourse ko na là mais ne be besoin on entend former du ba ko là imagine bourse ko là comment ça va être fait. Il faut qu'à faire le téléphone bimina c'est pas seulement un moyen de communication téléphone est barakala ni quoi téléphone de nga du balo ani ya même nafon soro do sura téléphone de sababu parce que ambe wala téléphone là ka balo kalfa ana amanga sumo ki bara soro téléphone de sababu là bon na fera ke ka pc ka teke mais o est tout de yo et bi ka ko soro tugodi munu bi wole ka ko ni para de no bila soro tugodi donc je pense que origine ka daté le gouvernement a décision ta mais origine ba donc a impact fanga ka bon ko sobe de façon négative population ka clientèle ka origine fera ki dija aka clientèle fera protéger parce que ni na j'ai origine rek on et n'a fera ko ni identifier le na clientèle perdu pas que les gens n'aiment pas aller à Orange mais parce que ni exigera à tel boulot l'Orange va perdre la clientèle Maltel va perdre la clientèle donc il faut qu'ils se mettent ensemble ou faut qu'à en face ça parce qu'à partir du 15 ne va donc papier ni ça sur ça parce que arrête tout le monde bon on a piscine tout ça on a un big là comme là et après c'est des problèmes parce que moi je le dis aujourd'hui hein, le 15 nous on a piscine wallahi Moussa a pas de problème là parce que nous la clientèle là en plus il y a un retenue nous on a piscine quand la fait on a bi anga orange au jamana wo ko ko me bo akofe quoi antena en sigi ka foko ambe ni ko la de tanto là quoi il faut que ou ka bani mo yi ou na na anke victime yo quoi en réalité ou nous jamana de ba don anga piscine to mo no communication de di ama ou quoi OK mais ka foko en to sigi tento non on peut pas l'accepter en réalité. OK d'accord kuma mi dron o de ka foko ambe transition ko nala mawu ka sarali nani min dogama ni burjalima mali ko nala bela de libérer lo iki ya klata fo bonya ni karama ko nala mais alisa ka foko mo be afoko ibe critique ke ko ka il nani ka iburuja an kun bolo fasoro jugu fasoro nyuma mo ya famali ka ameka bo ko nala mais ameka se niveau na alisa ibe ka foko o nani no o burjali re to be ka juguya na atore mena ko ita to mar ka foko ko ay kaskar mas na faka donc ka famia ka foko ni be fanga ko o ye ka choix mo mi te fanga ko o yo ka choix o be malide ibe fanga ko te ke malide ka te mo mala ko fanga tabulu mai donc an bela dinga no bonya ko ye yela mai mo ka tambe no bi ala ye fanga fitini kalfaula u buka danto ngole ni fon tamanke u ka donga fo ku fora doko do fo u ko ibe fanga la wati mina ni ye mo mine kanya donna na ga ali fina bulu mo bu miri o ma mo bi fina mine kanya nga ni ye mo terege ko parce ala ye jo fitini do kalfa ela ni ye mo terege donna ni ko fina yela mara ye mun terege ku yela ni sanfé i kana delike de parce que il y a très gros nombre de déliqués ni fait bien domina il fait qu'il tape tout là donc je pense que les demande tout là de vengeance en vengeance en glisse dans développement quoi et le pays est en retard moi même dans finir avec demande mi qu'on a la demande fleur en akuri ne ma c'est misère ni mortan drone de sinon toi nous be Guinée Côte d'Ivoire Sénégal Burkina ni bere ka taga malito mali de ko fa alisa mali de kuma bala alisa baraka don kuma de ka chakoju anga boko ngala sa anga mo na me mugu beno wo fe ka kuma hakina no bula sa jigana bo de wonna la relation bula ni partenaire be ka jigana bo de wonna la changa mo la mesa ole ke ka fo ko fu ni mo kuma ta mo do kasola o ni mo kuma ta mo baba o ni mo kuma na video no me saraka bla mo la ka mo buruja o video no yata bo aguno be biwa wa nya fi nyala video no nga guno nu ni kema bugulo u burani fla drone do nugo kube ake non stop wallahi demana yi abe gala mo ko sama de parce que mbok ma fo bi Musa mo ko tano be marala mais wallahi Musa o video tamane sendale me u kanka kada ure ko ko mi ci kada ure wala mi ke u ka ko be video no bulo video no ko shini mbi détruire ou bon détruire côté gelea parce que munya sima ima barake mais toi tu as préféré ka vraiment do sara ki do ko fait o ka mo la no mo mu ni eti ak la clé moi je pense que au là-bas jamana be do ko bi jamana mo be anga fra ngonka ben ani client mais ak la tata clé re no kra clé do may jamana ma do ba fo ka kay o ya ka roulier do ba fo ka may o yo ka roulier na be ya fra ngonka ame ni monta do ko ngala o do sa jamana deme ni na wala émission président monsieur le président Assimi Goïta anaka gouvernement mo amba funya o kan na wala émission lamé amba korfo munke amba kuma fi fo anta fo en rema amba kurofo so baro c'est ça de fait on y mo meta fambe amba mo le transport be utiliser amba ta fambe ani bebe kuma amba voyager ko so be amba kibara mu fara nyonga nan sira dibala amba o kibara kelo amba o fanga diba ko nala o fana kurofo ne ka se jamana ni mo ma u ga do tegara na fuku galombe ala de
tigɛ bɛ ka fɔ parce que mɔgɔw yɛrɛ dɔ sɔrɔ yɔrɔ de la mais ani mɔgɔw bɛ transition fɛ ani bɛ transition ɲumanw fɛ kelenw tɛ dɛ malidenw bɛ ka sɛgɛn malidenw bɛ ka tɔɔrɔ malidenw bɛ ka ɲani mais malidenw bɛ ka munu ka da sabali dɔw kan donc jamana ɲɛmɔgɔw fana k'o faamuya u ka lamɛnni kɛ u k'u ɲɛ dayɛlɛ parce que tɛgɛrɛ fɔ ni réseau la kuma a bɛ kɛ bɔgɔ fɛrɛ ka don an ka jamana ɲɛmɔgɔ caman ɲɛ la ka kɛ fɛn dɔ ye ka u tulo gere u tɛ ka fasodenw ka faso jama u tɛ k'olu ka kulekan mɛn tuguni u tɛ k'olu ka kasikan mɛn tuguni donc u tɛ k'olu ka sɛgɛn ye tuguni u ɲɛ bɛ min na dɔrɔn bɛɛ b'a la k'a ka ɲi donc an ka taga a ma ɲi dɛ dugumala la min jiginna ka lamɛn kɛ dugumala la maliyɛnw sɛgɛnnen don maliyɛnw tɔɔrɔlen don maliyɛnw tɔɔrɔ yɛrɛ don mais o bɛɛ ta maliyɛnw y'u muɲu k'u sabali k'an bɛ to jamana in kɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛnɛ ka se ka jigin ka maliyɛnw na mɛn garabali mɔgɔw olu bɛ dusukasi la cheminot ancien cheminot ka famille gɛnna olu bɛ dusukasi la mɔgɔw gɛnna ka b'u ka dugukolo kan k'a fɔ ko panneau da turu olu bɛ dusukasi la filisira bɛ ka caya jamana kɔnɔna na et c'est pas bon pour le pays a kɛtɔ bɛ kuma la ok Musa Haidara bɛ ka jira k'a fɔ waati sera sabula ale ta ni dolanti tɛ ballon min ye aw ka politique ko n'o t'ale ɲɛsira la nin waati in na ale ka te sɔrɔ dɔrɔn ka min walasa k'i sigi i kana ɲɛfɛ ka Barça ou bien Real ou bien fɛn ninnu match ninnu commenter o de y'a ka ko ye an b'a fɔ nin waati in na Musa Haidara ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la ale kɛrɛfɛ min ye Salifu Darako ye o fana bɛ a kɛrɛfɛ nin waati in na fɛn fɛn bɛ k'an lamɛn nin waati in na Moptikaw fɛ o ye anw yɛrɛ ka général ye le gouverneur de Mopti Abbas Dambele ale ni a ka chargé de com Maïga Folibo ye Isa Kansayi ale ye Mopti maire ye Folibo ale fana ye fo kana nin waati in na ne yɛrɛ ka karamɔgɔ Yala Munkoro Ata Sumaila Kulubali studio Poto Kunari foli b'olu ye ani a yɛrɛ muso ɲuman madame Kulubali Aminata Kane Awa Sise an b'o fo Sefari kɔnɔ Bayangara kɔnɔ an yɛrɛ ka min ye Bayangara gouverneur kura Jasana ye an b'ale fo nin waati in na n'an bɔra o la min ye Madu Jembe ale fana bɛ Kanaga Mopti la mais sisan Bayangara kɛra région ye ale fana yɛlɛmana ye donc an b'ale fana fo min ye Kanda Soyiba ale Jɛbkile Seydou Kelepili foli bɛ ninnu ye nin waati in na comme de jana ko ka taa Ba Soyiba la k'a fɔ nin de tun ye aw ka kilo garisɛgɛ bi jamukan na baara bɛ tala ka kalifa mɔgɔ min na nin waati in na o ye Atɛrɛ Alidu Mayiga ye kɔrɔbɔrɔkɛ fama ale yɛrɛ fana bɛ farigan tile fila farigan na an b'a fɔ Ala ka nɔgɔya k'a ye nin waati in na ka se ka sigi a yɛrɛ ma donc Bamakɔ ne yɛrɛ terikɛ min ye monsieur Kamara ye nin waati in na ale ye coordinateur de rapatrié ye an b'ale fana fɔ ka kɛ ni jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a ka wulikajɔ walasa min ye rapatrié ani réfugié olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min donc o siratigɛ kɔnɔ n y'a fɔ cogo min nɛgɛ min ye ka kuma ni jaw sigi ɲɔgɔn kan Musa Haidara min ye Salifu Darako kɔɲɔmuso kura n'Ala sɔnna min ye Cam comme Zamɛ ka di kalo kura an bɛna taa ale ka tulu jasi Isu Sangare ale kɔni an ye tulu jasi ka sɔrɔ e kun tɛ yen ale bɛ kɔɲɔmuso kɛrɛfɛ nin waati in na foli b'a ye Lamine Kulubali cɛgana chef a tɛ dusu a tɛ dimi ale bɛ mɔgɔw ta kan mais ale tɛ fɛ mɔgɔ ka ta dun sabula ale yɛrɛ ye kabini nasɔngɔ bɔ ko kuma fɔra malo taara 6000 a bannen bɛ ka muso ta nin waati in na foli b'ale fana ye nin waati in na Augustin Echobew ale ye autorité morale ye sabula ale de bɛ yen n'ale kɔni bɛ yen ale tɛ cɛ minnu ka autorité morale ye an b'ale fana fɔ min ye nin waati in na fiɲɛso sira fɛ Abubakar Traoré Katikaw ka den mandi grand bɛ an b'ale fana fɔ sabula sanga ni waati ale bɛ yomo bila kun na walasa drone ninnu sufɛ a taatɔ o kana na miiri k'a fɔ prise d'atterrissage don ko n'u jɔsi a kunna an b'ale fana fɔ k'a fɔ ni Ala m'an ka jɔ a juru yira n na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan n'Ala sɔnna mardi wɛrɛ walasa ka se ka kuma kunnafoniya yan'o cɛ an bɛ foli bɛɛ ye k'a fɔ Ala ka mardi wɛrɛ Ala ka a yira an n'an bɛɛ la kɛnɛmaya la n'Ala sɔnna